Ambalmao oninyantuma abalamso Madame Cicera Mata Sissoko anaoba tantira kabo Atlanta, États-Unis. Nyeni video ke menachi au mwodamadima au munu ka hakilinata aninta bena nyoko ma demisunu nga kalankula. D'abord me faka au chaman fu ka wali nyumando bari au yaw sekono au damako ke demisunu nga kalankula malla. Abe semaine damani mbonye video ke ka fawnyena nga be faka demisunu enregistré walsa dembe kata école la quartier kono. Bara gelera doni ma ansera ka chaman ke au yere chaman contribuera ayoka hakilnata ufo e ko waru bomba ufu. Meta chaman ba yere nyeninga pourquoi ali sisan antiseka anyere bonola. Raison kili kalambalia ani donia balia. Utiseka nyere bo no asoro amata problème racine kono na adugumala kono. Oye mbunyi kalambalia jonka nga kalanga nga damne demisunu la kamube sans fla sans sabala. Anya essayer ko de ka demisunu be enregistrer quartier kono ka tout do école la ka foko école kasara e ke akandeme ko sara. O nya fo nyina nga ko be nga liste de ke ka lege de mi nga sponsoriser a den to na jamu ne parent to nyo de liste ke bi ko publier o liste mi no de blani video fana jukora ko chima nte ni chi be mba chi mo de mamuno be nga demisunu sponsoriser mais comme video do ni ya bla mo se ka partager ni mo wore mais ngania o ngania ni mao mangania nyuma bi kono ka andeme tu es la bienvenue. OK, tu es welcome. Donc ibseka na ka andeme ka barake ibo ke chugodi ibandeme ka dendo sponsoriser kaka école sara muna ambika nguke parce que jamana wo jamana nabe ka ngajo ajora parce que diundi kalana ni yanga demisenu tabi ka comparer sini demisenu na jamana wo jamana be nyena be de bika nga idée kala ni be chinois wo ibe japon wo ibe inde wo français angleterre ni de sanani sanande do jugu be kono o sanani de umbe ka ngata école la na taw makala sini ulde tabina antaw mara o de kama anfana ba anjija ka antaw kala an maralen no bi parce que an be de makala do kala dara do makala ni ya jete mine quartier kono be dugu kono mo amuno sebu yelu de umbe ta école la mais mami setai ke de be bara do la ye gardien ye wotoro pusile ye jaba firle be fen firla mi ika soro amanchaya ka seka ika de unga école sara identita école la jamana be de bi bino kera pour que jamana ka krota fantaw de be deme ka krota orela anye demisenu enregistré a bena dem bi kononto ane wolonvla de ma quartier kono mi ambika nka école sara amba sara chugodi école sara li wa fula de kalo kono o wa fula amedenga école sara amaka musaka sara anaka dumini misemi abake classe kono ambo be fara nyogon ka wasa denga se ka dumini ke aw chama be nga sara déjà donc une vidéo kera parce que ni choisira listika o korane de afongo hey mmago be kasala aka andeme anga ni baranke do bi nyawwele do bi mawwele parce que mbado aka idée yo ye déjà ka kelna tayo yi aw chama bi mali ko bi kan aw dusu kasi parce que aw fe aw kuma yoro bana anoko ko ke ko wala u bana foyi ma ban folo jamana te joni jamana subasima majo ibisa ka so jo ka fo ki bina décorer ni fenfon be kan mais tant que ima subasima jo kanye ima kalan sabati dembe ka korota jamana te ka tanye o de kama ango ambe faka dembe mais ni bi faka dembe bla ko la malla ta ke tlekilo il faut ka dabani étude pilote yi ni ONG ou ta sisa ONG be Afrique ou be Mali kona be san biduru ni kobo pour ka jamana te ka tanye parce que ONG kono sani kemedu ma bi konontoni duru o de beta do u yere la drome duru bito do dena andu nga fen flèche ça iye wari mindi misikala zarati te boala abebita directement ka do dena muna parce que on yere ka wari antayi an yere ba do ande una c'est différent o de kama mbi fe ni video ni ya soro o koro ya yidi ne de ya ta ka chima personnellement ka fie karsa vraiment mbi fe ki il faut mbi fe ki inyeninga ika andeme anga dimsunu nga école ko sabati ni $20 kalo kono wafla kalo kono walsa de nga école kasara compte numéro mino bla duguma mo mi orange money numéro mino fana bla duguma atori de transfert bi saka chugo mino numéro be bla pour que akase ko ke jamana te jo faso te jo ni faso de mu bulo fara nyogon kan ka donia sabati dugu kono donia drone bi mo bo nyogona o kama mi feka ni étude longitudinale ka lega bi sans were sans duru sans temps sans mois
nin denw bina kɛ cogo min n'an bɛ balo la o n'an tɛ balo hali n'an denw de bina étude continuer an bɛ fɛ k'a démontrer k'a fɔ foyi tɛ Mali la foyi tɛ Afrique la problème kelen min bɛ o ye kalanbaliya ye k'o kalan sabati a bɛ kɛ ni fasodenw ka nafolo n'u ka hakili n'i ka dusu de n tɛ fɛ mɔgɔ si ka décourager foyi ma kɛ de découragement Mali bɛ jɔ inchallah maa tɛ jɔ anw yɛrɛ kɔ a bɛ jɔ ni modèle caman fana de bɛɛ n'i ka jɔcogo don mais anw an ka jɔcogo ye min ye ka kalan sabati ka dɔnniya sabati fasodenw ye ka mun fitinima an ye denmisɛnninw ta depuis 3 ans jusqu'au second cycle k'u don jardin ni fɛn parce que jardin ye daminɛ de ye n'i ma den don jardin na ka se ka daminɛ kɛ ni fanga ye sanfɛ bɛ gɛlɛya ma dɔɔni donc franchement n bɛna liste ci aw ma n b'aw bɛɛ fo n bɛna aw fana wele je vais essayer le maximum d'appeler chacun de vous an bɛɛ k'an jija an ka se ka nin baara in continuer vraiment n b'aw bɛɛ fo groupe mɔgɔw Révolution école groupe mɔgɔw n b'aw bɛɛ fo ka maa minnu taara Mali la ka taa denmisɛnninw filɛ ka aw fana fo minnu fana bɛ téléphone ci ka ɲinɛ ka aw fana fo continuons la lutte il y a différentes manières de lutter une des luttes nobles c'est quoi o ye ka éducation sabati dugu kɔnɔ assurer l'éducation à chaque enfant encore une fois merci beaucoup Ala k'an to ɲɔgɔn ye n ye nin ci ma spécifiquement à toi pour que k'a f'i ɲɛna tu es parmi les gens que j'ai choisi ka denw sponsoriser donc i ka i ni ce kosɛbɛ i ka dɛmɛ na a diyara n ye kosɛbɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye merci beaucoup bye bye